أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فلني تنين والمان دو أمودي زغري بلس في لبعض بلاجلما cɛ ani muso denmisɛnnin makɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka faya bismillah ka jɛmukan mandi ka no de professeur Magan se ka fayda kɛnɛ n'Ala sɔnna ma ni an sigilen professeur salamu alaikum wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni an sigilen fayda kɛnɛ jɛmukan kan yana an ka don babu kɔnɔ fɔlɔ bi foli di kanubaw bɛɛ ma alhamdulillah sila fɔlɔ ɲana an ka adaminɛ an bɛ foli ta ka ɲɛsin zikiri prisi promoteur ma o kɔfɛ an bɛ barakɛla bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnama an bɛ foli ta ka ɲɛsin an kanubagaw ma o kɔfɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina ni y'a mɛn jɔnni kunna di i b'a fɔ ko sababu ɲuman o kɔfɛ an bɛ foli ta ka ɲɛsin an ka karamɔgɔw ma k'a fɔ ko alhamdulillah k'an bɛ zikiri prisi kɛnɛ kɔnɔ alhamdulillah inshallah bɛɛ lajɛlen foli ka laminɛ professeur an ka bi fayda kɛnɛ jɛmukan na n bɛ fɛ an ka kuma moriya yɛrɛ de kan moriya kan ani kaliwa yɛrɛ kan professeur n fɛ an ka barokow ka dɔɔni n'Ala sɔnna alhamdulillah sila a diyara n ye kosɛbɛ diɲɛ ko o ko bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ sababu b'a la adamaden dɔɔni ye dɔɔni de an ka fɔlɔ moriya ni sisan moriya ne y'a fɔ n ko diɲɛlatigɛ yɛlɛmana n ko parce que moriya yɛrɛ bɛ degré min na sisan moriya kɛra kamanagan ko ye n'i ko moriya moriya ye métier de moriya kɔrɔ de ko lasirali dɔɔni moriya ye direct de moriya ni Ala wele maa min ye Ala tɔgɔ baara ka maa ɲumanya ɲini ani maa min ye moriya kala moriya u tɛ kelen ye olu tɛ kelen ayi u tɛ kelen ye moriya sigilen tɛ peut-être kɔnɔ moriya tɛ laala kɔnɔ moriya bɛ kɛ ni kɛfɛn ni kɛminan de Allahu akbar kɛfɛn ani kɛminan masalan sisan ni Ala tɔgɔ ta k'a lajɛ Ala wele ye sira fila de ama maa mun bɛ yen nɔ a siranna Ala ɲɛ a ye Ala gasi sigi Ala ko nin ko in dabila a y'o dabila Ala ko nin ko in kɛ a ye ɲɛsin o ma a banna ko bɛɛ ma k'i ɲɛsin Ala ma donc o sira ni maa min y'o minɛ o ye maa ɲumanya sira ye o sira n'i taara ko ka dugawu k'i ye a dɔw la n'o ye dugawu k'i ye ni Ala sɔnna a bɛ minɛ ni Ala ma sɔn fana a dɔw la a tɛ minɛ o ni moriya tɛ kelen moriya ye mun ye moriya kɔrɔ de ko ka Ala dugulen tɔgɔ kala k'a dɔn ka Ala tɔgɔ kala k'a ɲɛ dɔn ka Ala tɔgɔ dɔn n'i ye Ala tɔgɔ dɔn fana n'i ye Ala wele a la diyagoya don Ala kan ka sɔn k'i jaabi a la parce que munna Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko a ye n wele m'aw jaabi o kɔfɛ tuguni a bɛ tila ka na n'a ye tuguni k'a ye n wele ni n tɔgɔw ye n tɔgɔ jumɛn fana a bɛ tila ka na tɔgɔw préciser asmaul husna husna ye jumɛn ye Ala tɔgɔ minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ n'o ye Ala tɔgɔ 99 ye Ala bɛ na n'a ye ko a ye n wele n'a ye m'aw jaabi wele jumɛn ko don o ye maa min ye Ala dugulen tɔgɔ dɔn misali la Ala tɔgɔ min filɛ nin ye n'i ye Ala tɔgɔ yɛrɛ lajɛ Ala tɔgɔ ye 99 mais o Ala tɔgɔ 99 na i bɛ taa sɔrɔ Allahu de ye ismul jalala ye dɔnnibaw ko Ala tɔgɔ kelen pe mun bɛ yen a bɛ fɔ o de ma ko Allahu o de ye ismul jalala sinon tɔgɔ bɛ na o kɔfɛ o bɛɛ ye tɔgɔ wɛrɛ ye Ala mangutini tɔgɔ ye o mangutini kan Ala ko a ye n wele n'o ye n'a ye n wele n'a ye n b'o ko d'aw ma misali la sisan n bɛ exemple dɔ ta sisan Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko wadudu o wadudu kɔrɔ jumɛn ko kanu masa o kɔrɔ ye maa min ye ni maa min ye wadudu baara Ala ko n'i ye wadudu baara n b'i ja danfɛn bɛɛ lajɛlen c'est à dire n b'i kanu don i la k'i kanu don adamaden bɛɛ la maa o maa bɛ dugukolo sanfɛ n'a y'i ye maa o maa bɛ yen nɔ o bɛɛ b'i kanu o ye wadudu ye i n'a fɔ Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen tuguni n'o ye kaharu ye kaharu kɔrɔ de ko karabali masa bon kaharu ni maa min ye kaharu dɔn n'i ye Ala wele n'a ye fɛn o fɛn na Ala ko n sɔnna n bɛ o ko in karaba k'a kɛ donc o fɔlɔ ye jumɛn an b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ ko moriya ye métier de c'est à dire moriya mago bɛ ɲɛdɔn na a n'a a kɛmina n'a kɛmina farala ɲɔgɔn kan n'i y'a kɛ directement a bɛ kɛ o kama an ka karamɔgɔba dɔ de la ka tɛmɛ a ko lasirali sigin bɛ calcul de kan mathématique ko moriya ye mathématique de mathématique la i bɛ taa sɔrɔ n'i ko 2 + 1 o ye égal à 3 de maintenant n'i ko 2 + 1 o ye 3 ye cogoya min na i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a bɔ k'a jɛ a t'a sɔrɔ
donc moriya fana bɛ ten de i bɛ taa sɔrɔ sisan misali la ala tɔgɔ n'a bɛ moridenw bolo bɛ ala tɔgɔ n'a bɛ mɔgɔ bolo i bɛ taa sɔrɔ ni ala tɔgɔ kɛra ala tɔgɔ dafalen ye n'i ye ala wele n'a ye kana siga la fiyewu ala b'i jaabi a la bon maintenant sisan moriya fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ moriya yɛrɛ sigi bɛ minɛn damadɔni de kɔnɔ o minɛn fɔlɔ ye jumɛn ye moriya mago bɛ fɛn fɔlɔ min na o y'a ɲɛdɔn ye bon sisan n'i y'an ka moriya jateminɛ bi na n bɛ se k'a fɔ n ko ɲɛdɔn dɔgɔyara moriya kɔnɔ parce que mun na anw b'a kalama waati min na an ka minnu bɔra moridu kɔnɔ an minnu ye lasarali kalan an ka cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ i kun bɛ san 10 kɔ kɛ san 20 kɔ kɛ i bɛ cɛkɔrɔba bolo a b'i bila nasi sɛbɛn na a b'i dege kawatu na a b'i dege dɔribu la a bɛ hindu ɲɛ yiri la o t'a banni a bɛ tila ka talisamu makaraju yiri la isumu minnu bɛ yen n'a b'a wele ko kolojan cɛkɔrɔbaw kun bɛ kolojan yɛrɛ bɔcogo jiri la ni kolo fɔra ye dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ kolo bɛ ta cogo di i b'o dɔn o filanan fana kawatu mana kɛ kawatu ye i kun b'olu kalan k'o ɲɛ dɔn mais est ce que hali bi kɛra moriya ayi ma kɛ mori o bɛɛ dɔnni kɔfɛ i ma kɛ mori ayi maa bɛ se ka isumu kala ka kawatu dɔn ka papiyew fara ɲɔgɔn kan i ni moriya cɛ ka jan i ma kɛ mori moriya bɛ zati so moriya bɛ taa sinsin yɔrɔ jumɛn moriya bɛ taa sinsin maa n'a sɔrɔ e yɛrɛ mori kanbelen ni tɔgɔ kalannen kɔfɛ ko f'i ka na ala tɔgɔ ca kɛ morden joli bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ kɛmɛ ka papiye fa kɛ ka siso fa mais ni mago jɔra mɔgɔ den kelen na bi sila a bɛ k'i kɔnɔ ko tiɲɛ t'a la hali kɔsani na n bɛ k'a ye dɔ b'a la ko ko sisan ko musoko baara ko kamanagan ko don k'a yɛrɛ dɔ b'a tɛ yen tuguni i b'a ye parce que mun na ka sɔrɔ fɔlɔ n'i kun a kun ti ku i la yɛrɛ k'i kun bɛ gɛrɛ karamɔgɔbaw la walima sekobaw la k'i bɛ taa fɔ k'i bɛ taa musoko baara yɛrɛ masala f'u ye i yɛrɛ tɛ sɔn o ma yɛrɛ fɔlɔ isumu dɔw kun bɛ yen nɔ i b'a ye kun bɛ taa se lama kana jaga da dɔn b'a dɔw ma tɔgɔ dɔ bɛ ko lama kana jaga da barawutu musokɔrɔba dɔ ka tɔgɔ don n'i kun sera karamɔgɔ dɔ ma mun bɛ isumu in kalama kosɛbɛ mun kun bɛ tɔgɔ in dɔn o lama kana jaga da dɔnbaa dɔ kun bɛ o sɛbɛnden kelen dilan sila n'a y'a nasi bɔ k'a d'i ma a b'a fɔ ko bon ko nin minɛ i bɛ muso mun nɔfɛ ne e ye cɛ n'i bɛ muso dɔ nɔfɛ a b'a sɛbɛnden dilan k'a d'i ma i b'a don sogobu kɔnɔ e de ye cɛ i bɛ muso dɔ nɔfɛ e kun bɛ taa sɛbɛn in fili wulumuso kɛrɛfɛ ni wulumuso y'a ta dɔrɔn karamɔgɔ b'a fɔ ko bon ko nasi mun ko kana taa muso nɔfɛ muso bɛ nin ɲini wa i bɛ don a kɔnɔ o cogoya kelen na o muso kelen bɛ nin ɲini an bɛ nka bi ni mɔgɔ jɔra musoko baara la an karamɔgɔ kuma ka ca dɛ hali i bɛ wari mun cɛ ka taa di mori ma hali ka taa di muso ma muso yɛrɛ ma muso k'i lamɛn walima i ka taa jakarita kura kelen san ka d'a ma n'ala ka se k'i lamɛn o ka wusa i k'a fɔ i bɛ don karamɔgɔ kan mais mun y'a kɛ parce que lasirali dɔnni dɔgɔyara donc o fɔlɔ moriya mago bɛ fɛn fɔlɔ min na o ye kalan ye n'a sɔrɔ n'i ye kalan kɛ filanan moriya mago bɛ cakɛ la parce que ne ma ala tɔgɔ cakɛ e tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko ni ala tɔgɔ in ka ɲi walima ne ni ala tɔgɔ man ɲi e tɛ se k'o dɔn ala tɔgɔ kɔnɔna na bon sisan an ka mɔgɔ caman bɛ yen surtout sisan whatsapp groupe ko ninnu mun nanen filɛ nin ani sisan réseaux sociaux tile na ala tɔgɔ kɛra mɔgɔw bolo baji de ye sisan ni mun kɔnɔna dɔrɔn o b'a fɔ ko ko fabuyeta dɔ bɛ n bolo ou bien ni mun kɔnɔna dɔrɔn o b'a fɔ dɔ ma ko kaharo dɔ bɛ n bolo o b'o foto ta k'o cogo ma bon o tɛ ala tɔgɔ ko ye o sisan mɔgɔ tun bɛ se ka c'est à dire i bɛ se ka san kelen kɛ karamɔgɔ dɔ nɔfɛ sɔrɔtu naariya dɔn ɲɛɲinini na sɔrɔtu naariya dɔn i bɛ karamɔgɔ kelen nɔfɛ a bɛ ka sɔrɔtu naariya dɔn ɲɛ yiri la ne yɛrɛ ni fula karamɔgɔ dɔ de la ka jɛ kɛ a ko k'ale tɛ isumu foyi fɛ ni kimɛw tɛ mais a ko a bɛ san 20 ni kɔ bɔ ale bɛ ka kimɛw ɲɛɲini ale bɛ a ta ka ɲɛ sɔrɔ kimɛw ko la bon i bɛn'a ye k'a fɔ bon fɔlɔ olu tun bɛ ten i bɛ taa sɔrɔ n'i tun bɛ ala tɔgɔ ɲini i bɛ dan domaine kelen de ma ala tɔgɔ kɔnɔ k'o cakɛ walima ka don domaine kelen kɔnɔ k'o ɲɛɲini isumu ko kɔnɔ bon i mago tun bɛ fɛn min na i tun b'o sɔrɔ mais sisan a ko kɛmɛ ani kaharu tɛ ani keifa sajamuga tɛ ani kamisina kafu tɛ ani shamsili biladi yɛrɛ tɛ donc o ye moriya gɛlɛya fɔlɔ ye a kɔfɛ tuguni sila mun ye fɔlɔ moriya danfara ni an ka sisan moriya danfara cɛ fɔlɔ moriya la fɔlɔ karamɔgɔw tun ye kaliwa cɛ dumanw di an bɛ karamɔgɔba minnu ko mɛn maa o maa ye gindo alimamu ko mɛn i y'a mɛn ni kaliwa di i tɛ gindo alimamu mɛn ko lasirali dɔnbaa don dɛ i tɛ sɛkusala mɛn k'a fɔ k'a tun bɛ lasirali dɔn dɛ n'i ye sɛkusala mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko u b'a fɔ ko sɛkusala tun bɛ ta i bɛ taa sɔrɔ i bɛ sɛkusala ka kaliwabaw de kun kɔmɛ a ka ca kɛw bon ninnu ye isumu baara fo ka kadimu sɔrɔ tɔgɔ kɔnɔ ale maa mun bɛ papiye dan b'e bolo don o don n'i kɔntanna e bɛ kawatu ta k'a lajɛ k'i kɛra karamɔgɔ ye i ni karamɔgɔya cɛ ka ca donc fɔlɔ tant que ni mori kamalen ma baara fara a bolo kan i ma don moriya domaine kɔnɔ tant que ni moriya ma ca kɛ isumu ko bɛ gɛlɛya i m'a ye a jateminɛ bibi na n'i ye réseau lajɛ mɔgɔw yɛrɛ ko nafoloko dalu tɛ tiɲɛ oui mais parce que o jo don nafoloko baara tɛ tiɲɛ parce que mun na
ala tɔgɔ mun bi nafolo yɛrɛ se mɔgɔ ma ne de la ko fɔ émission kɔnɔ ka tɛmɛ ngo ala tɔgɔ mun bi wari lase adamaden ma n'i y'a dalu bɔ ka mɔri 100 jɔ k'a d'a ma k'a k'a baara kɛ mɔri kamalen min bɛ se k'a baara kɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 3 kan ayi siga foyi t'a la ala tɔgɔ mun bɛ yen k'a bɛ kana t'i ka nafolo ta k'a di bɛɛ ma ko bɛɛ bɛ se mori ala nafolo ko la dɛ ayi ala tɔgɔ mun bɛ yen ko n'i y'a baara k'a bɛ nafolo di mɔgɔ caman ma n'i ye mori 10 jɔ k'a d'a ma ko ala tɔgɔ in yɛrɛ filɛ k'u k'a baara kɛ bɛɛ tɛ se e ma isumu dɔw bɛ yen nɔ a tɛ kun b'a la k'i ka don a kɔnɔ barawutu filɛ nin sisan n'i ti cɛ duman n'i donna barawutu kɔnɔ barawutu b'i fɛn mun k'i la i b'a dɔn barawutu filɛ nin fɔlɔ barawutu ti sɔn baara ma ka sɔrɔ n'i ma barawutu kuda mun furusiri o tɛ se ka kɛ maa si tɛ barawutu baara karamɔgɔw tulo b'a la maa si tɛ barawutu kaliwa la ka sɔrɔ i ma barawutu yɛrɛ furusiri fɔlɔ bon ala tɔgɔba n'a bɛ fɛn di mɔgɔ ma i bɛ taa sɔrɔ ala tɔgɔba bɛɛ bɛ furusiri ɲini karamɔgɔ fɛ fɔlɔ k'a kɛ furusiri ye min furusiri ye nikaw de misali la sisan barawutu filɛ nin sisan barawutu dɔgɔkun ye tile 7 ye n'i ko i bɛ barawutu baara sa i bɛ taa sɔrɔ barawututigi b'a f'i ye k'i ka barawutu kaliwa dɔ tile 14 a tile 14 fana kɔnɔ fo barawutu jinɛw ka jɛ fɔlɔ u ka sɔn e yɛrɛ la fɔlɔ ni barawutu kadumuw ma sɔn i la e tɛ se ka kɛ barawutu cɛ duman dɔ ye bon ni maa min ye barawutu kaliwa dɔ i bɛ taa sɔrɔ n'a bɛ barawutu kan dɔrɔn a tɛ isumu wɛrɛ baara tuguni k'a fɔ k'a bɛ don tɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ ale tɛ k'o kɔnɔ a bɛ lazimiya barawutu de kan sisan i bɛ taa sɔrɔ n'i nana mɛn musoko baara la a bɛ barawutu bayitu dɔ bɛ yen ou barawutu kawatimu dɔ bɛ yen a b'o ta ye dɔrɔn k'o baara kɛ k'a d'i ma o ko bɛ ɲɛnabɔ n'i nana fɛ nafoloko baara la a tɛ tɔgɔ wɛrɛ kan dɛ parce que ale ye barawutu furu siri a bɛ barawutu kan a tɛ barawutu wala a ka baara bɛɛ bɛ kɛ barawutu kan o b'o kan i n'a fɔ sira filanan fana ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ni muru b'a bolo ko amunuraniya amunuraniya i n'a fɔ amu arabatalisu arabatalisu ni amunuraniya fɛn filɛ nin si tɛ sɔn mori kanbelen bolo baara la ka sɔrɔ e yɛrɛ ma don a ala tɔgɔ kɔnɔ k'a cakɛ k'a furu siri n'i ye nin tɔgɔ fɛn fɛn ta n'i ma furu siri n'i donna kaliwa la a morikɛ i bɛ sɔn ka bɔ ni fɛn wɛrɛ mun ka jugu dɛ bon o tɔgɔw bɛ yen nɔ mais sisan isumu dɔw bɛ yen fana i n'a fɔ misala o don ko karamɔgɔkɛ dɔ ye n wele Côte d'Ivoire a ko n ma k'ale ka cɛkɔrɔba sigin bɛ wadudu de kan mais a ka cɛkɔrɔba tun bɛ wadudu mun baara o ye wadudu sira min ye o ye Alahu wadudu de a ko n ma ko karamɔgɔ ko ne ka cɛkɔrɔba fatura ka isumu in to n bolo n ye isumu in n siranna k'a yira karamɔgɔw la bon tɔgɔ in n bɛna ci ma i k'a lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ ala tɔgɔ in dɔn karamɔgɔ a ye tɔgɔ in ci ne ma ne ye tɔgɔ in ye don min na ne k'a ma n ko n balimakɛ n k'i fa tun ye mori ye a ye ci la sɔgɔma dɛ dɔ ye ŋana ye dɛ n k'a ma n ko i fa tun ye karamɔgɔ yɛrɛ de ala tɔgɔ min filɛ nin ye ne ni ala wadudu sira ye min ye ni mun filɛ i ka cɛkɔrɔba bolo n'i ye ala wadudu ta k'a lajɛ ala filɛ ala ye 66 ye n'i ye wadudu fara kan wadudu ye 20 ye 20 n'i y'o fara 66 kan o bɛ kɛ 86 ye bon adamaden an bɛ nafolo mun ɲini i bɛ taa sɔrɔ miliyɔn ka di maa caman yɛrɛ bon arabukan na n'i y'a sɛbɛn ko miliyɔn dɔnɔ miliyɔn caman n'i y'a hindu sigi arabukan na o de bɛ bɛn 86 ma bon o de bɛ bɛn ala wadudu ma bon o ala wadudu ale y'a sira mun yɛrɛ na talisamu kelen de b'a la mais talisamu filanan dɔ b'a la n'o y'a la dugumana ye talisamu mun b'a la o de ye shaka hate kɛ sishin wadudu ni kolo in bɛ mɔgɔ caman bolo mais mɔgɔ caman t'a makara juya ale ka cɛkɔrɔba a ko ma ko karamɔgɔ ne ka cɛkɔrɔba kun sigin bɛ nin isumu de kan mais cɛkɔrɔba fatura ka taa ni gindo ye gindo ma ɲɛfɔ den ye ɔ bɛnna sisan ale bɛ ka wuli ka tɔgɔ de ɲini a bɛ ka tɔgɔ de ɲini pour que ale ka se ka isumu yɛrɛ dɔn ale yɛrɛ ka se ka sigi tɔgɔ in kan mais n y'a ɲininka fɛn kelen na n k'i ka cɛkɔrɔba ko a tun tɛ ala tɔgɔ caman dɔn a ko a tun bɛ Shamsul Biladi dɔn kamisina kafu tun b'a bolo a y'a ka sɔrɔtinariya yɛrɛ jumla dɔ ci ma n k'a lajɛ mais mun diyara n ye n k'a ma n ko mais e ka cɛkɔrɔba n k'a ye nin bɛɛ kɛ mais i b'a dɔn a tun bɛ ala wadudu de kan n ko bon fɔlɔ mori kamelon tun bɛ nin de kɛ u tun tɛ gauche droite kɛ ala tɔgɔ ko la n'u tun ye tɔgɔ kelen mun ta u tun bɛ sigi o kan maintenant si la n'i y'an ka bi ala tɔgɔ ko jateminɛ mori kamelon taafan kelen t'an na isumu ko la ne e ye kaharu ta sisan bi i ma kaharu ɲɛdɔn dɔ bɛna basumala d'i ma i bɛ taa k'i filɛ basumala fana cɛ la o ye moriya la problème gɛlɛman ye o kɔfɛ tuguni mun ye moriya yɛrɛ tɔ yɛrɛ gɛlɛya ni professeur yɛrɛ bi siraw la n'a bɛɛ lajɛlen ye o ye fɛn kelen pe di sera mori banna baara ma mori banna baara ma dɛ mun na n ko mori banna baara ma parce que i bɛ taa jate minɛ isumu filɛ nin isumu mɔgɔ bɛ fɛn fɔlɔ min na ni client dɔ ye wele kɔfɛ jamana kɔ bɛ mɔgɔ dɔ k'e wele sisan karamɔgɔ n mɔgɔ bɛ nin ko in na ou bien karamɔgɔ n bɛ fɛ i ka nin ala tɔgɔ in baara ye nin nafolo ko ou bien n bɛ fɛ i ka nin isumu in baara ye nin ko in kan i bɛ taa sɔrɔ misali la sisan n bɛ exemple ta comme wariko fa de bɛ bɛɛ la n'i ye Iza wagati lajɛ ni maaw content na bɛɛ b'a fɔ ko Iza wagati bɛ n bolo Iza wagati sira dɔ bɛ yen ne ni kundalaga dɔ ye baro k'a kan a ko ne ma ko ale bɛ Iza wagati sira dɔ dɔn ko n'ale tɔgɔ in jira nin na ko a baarali k'ale ba da la ni bɛ se k'a kɛ
ne ko cɔkɔrɔba ngo wari tɛ wa a ko wari do ko nka n'ale ismu in di ne ma ko k'ale b'a dɔn ko ne tɛ se ka ismu in baara ne ko cɔkɔrɔba ngo a di yan ngo a kɛbali a dibaliya dɔrɔn de ka gɛlɛn n'a baara ye jasi la ja n'a dir'i ma n'i tɛ cɛ duman i tɛ se k'a baara koyi parce que mun na ismu in n'i sera ka kaliwa dɔ tile 7 n'i y'a kɛ danfɛn o danfɛn ye tile 41 min ɲin'a tigilamɔgɔ fɛ fɔlɔ a bɛ muso ko bila tile 41 Allah furulen don ayi muso ko kɔni furu ta sariya tɛ furu bali o a faamuyara mais i yɛrɛ de bɛ muso ko bali mais sisan n'i ye ala tɔgɔ in labɛn kɛ ka ban n'i y'a di mɔgɔ ma e yɛrɛ bɛ ka gorobinɛ minnu ɲini diɲɛ kɔrɔ k'i yɛrɛ fɛ ko e yɛrɛ tɛ mɔgɔ minnu miiri ko e bɛ se k'olu sɔrɔ dɛ olu yɛrɛ de bɛ hali u ye ɲɛ la wala olu yɛrɛ de bɛ e magɛn se ka foyi olu yɛrɛ de bi e yɛrɛ magɛ e yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ mun ɲini k'a fɔ k'i bɛ samara bɔ ka tugu muso minnu kɔrɔ muso gorobinɛ minnu kɔrɔ dɛ olu de bɛ e yɛrɛ magɛn fɔlɔ bon n'i y'a dalu fana baara ka di muso fana ma i bɛ taa sɔrɔ faamabaw tɔgɔtigibaw jamanakuntigibaw mɔgɔbaw olu de b'i magɛ a la ale isa wagati fɔlɔ n'i b'a baara kɛ mɔgɔ a kalo bɛ don tile 7 o tile 7 kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔkɛ b'a tile 7 bɛɛ kɛ kaliwa la wa kaliwa fana la i tɛ bɔ kɛnɛ ma i bɛ kɛ i bɛ sokɔnɔna na i b'a kaliwa zati kɛ i bɛ sokɔnɔ o ye kelen filanan fana n'i bɛna ala tɔgɔ in baara n'i y'a daga don a daga bɛ d'a tigi ma n'i y'a kami jɛman baara kɛ a tigi bɛ kami jɛman in dun dimanche n'a tigi ye kami jɛman in dun a tigi bɛ sɔrɔ ka daga koli daminɛ mais e ka seli farida o farida i bɛ taa sɔrɔ i bɛ na ni kuranɛ haya dɔ ye i bɛ na ni kimɛw ka salatu dɔ ye o kɔfɛ i bɛ tila ka na ni talisam dɔ ye o bɛ kɛ e fɛ fo ka taa tile 7 c'est à dire n'i y'a ta masala ni maa min y'a baara in daminɛ dimanche i b'o wurudi daminɛ fo ka taa o tile ban ɔ sisan e ni ala cɛ e k'a jateminɛ e morikɛ ko k'e bɛ kaliwa la téléphone client fana bɛ ka weleli kɛ ka appel suurer kan o ni kaliwa bɛ se ka taa bon i b'a ye n'i y'ale kaliwa daminɛ fo fɛn o fɛn b'i bolo i k'o bɛɛ jɔ o bɛɛ bɛ bila i fɛ o ye kelen bon a tile 7 kɔnɔ morikɛ tɛ da ni muso ye c'est à dire n'a yɛrɛ furumuso tɛ morikɛ tɛ da ni muso ye bon ni morikɛ dun ko k'a bɛ don kaliwa la furumuso bɛ bila pewu bon e maa min fana ne b'a baara kɛ fana za wagati a ismu b'a ɲini e yɛrɛ fana fɛ e fana ka kɛ mɔgɔ kilennen ye bon n'a sɔrɔ di e ye faux pas dɔ kɛ morikɛ ye wele k'a ka bɔ kaliwa la dalu ti ɲa kana yɛrɛ sɛgɛn ayi a kana yɛrɛ sɛgɛn fɛ waati ɲa e b'o karamɔgɔ joli dɔn k'a bɛ se ka don nin za wagati kaliwa la fo ka tila k'a fɔ ko n bɛ se ka kɛ ladiri ye bon ni karamɔgɔkɛ ma kɛ ladiri ye ni karamɔgɔkɛ y'i to ismu kaliwa kɔnɔ ka faux pas dɔ kɛ dɔrɔn ismu ti ɲa a bɛ ka fɛn mun ɲini i bɛ taa sɔrɔ dalu cɛ n'ale karamɔgɔ ka bɔ kaliwa la an ka karamɔgɔ minnu kun tɛmɛna n'u kun ye hali mɔriden hali n'u kun ye don kaliwa la n'i kun ye ko dɔ kɛ dɔrɔn u bɛ se ka bɔ a kɔnɔ ten bon o y'a sɔrɔ olu kun ye kadimutigi tɔgɔ kɔnɔ olu yɛrɛ b'a dɔn cogo la i b'a sɔrɔ n'u bɛ ismu dɔ kan n'u bɛ ka baara n'u kun ye ala tɔgɔ dɔ d'i ma ka adadu dɔ d'i ma n'i bɛ ka ala tɔgɔ in wurudi n'i tɛmɛna adadu dɔ kan dɔrɔn cɛkɔrɔba ninnu b'a fɔ ko est ce que i ma fili sinon moriya sigi bɛ nin kan mais sisan ni kaliwa dɔgɔyara o kama o kɛra sababu ye kow commencera ka fɛkɛya a faamuyara donc si la n'i y'an ɲininka n'anw yɛrɛ bɛ kaliwa don mɔgɔw ye professeur bɛ kaliwa don mais professeur ka kaliwa charte bɛ professeur ka kaliwa la dɛ charte b'a la ayi charte bɛ professeur ka kaliwa la a fɔlɔ nafoloko sira fɛ ne tɛ nafolo baara danfɛn si ye n'i tɛ se k'i yɛrɛ minɛ ne b'o fɔ n ka client bɛɛ ɲɛna cɛ o cɛ bɛ yen n'i ko ko ka za wagati baara ye n'i tɛ se k'i yɛrɛ minɛ i ka wari ti ko a tɛ se ka kɛ n'i tɛ se ka kulusi jala ayi n'i tɛ se ka kulusi jala a tɛ se ka minɛ dɛ o ye kelen hali muso filɛ nin misali la furuko aladeli dɔ bɛ ala mina sariya kelen na a furuko aladeli bɛ kɛ k'a di karamɔgɔ b'a kɛ k'a d'i ma mais n'a dira muso ma a bɛ f'i ɲɛna ko i b'i jija tile 41 kɔnɔ ni i kɔni ni cɛ ma da c'est à dire mɔgɔw kana da k'a fɔ ko jinɛ b'i kɔ dɛ hali ni fɛn wɛrɛ b'i nɔfɛ mun ye jinɛ ye hali n'a sɔrɔ cɛ dɔ de kɛ bɛ ka aladeli baara dɔ kɛ kama k'i siri k'a kɛ ko n'ale yɛrɛ tɛ i tɛ se ka furu diɲɛ mɔgɔ si ma a sira dɔ bɛ ala mina sariya la an b'a ni jaabi baara sira n'i y'o aladeli kɛ ka di diɲɛ muso ma k'a bɛ furu ɲini na n ko ne ɲɛna wolomalikɛla ma dɛ k'a fɔ ko ni millionnaire karisa tɛ n ko tɛ dɛ mais ne yɛrɛ de bɛ ka furu ɲini sen ni n bolo ma se k'a ɲɛ sɔrɔ sira n'i y'a nasi dilan k'a d'a ma n'a taara kɛ jabi la k'a da tile 41 y'a charte ye n'a muso ma se ka n'a kɔni ma don ko wɛrɛ kɔnɔ ayi o kelen kɔni o ka furusiri i b'o tɔgɔ ta o cɛlata kelen i b'o kɛ o siga foyi t'o la a faamuyara donc si la pour que ka kuma nɔgɔya sisan kaliwa a défaut bɛ moridenw na parce que moridenw banna kaliwa kɛ ma filanan moridenw banna ka ala tɔgɔ ɲini ka ala tɔgɔ dɔn parce que n'i ma dɔnniya dɔn ne e ko e bɛ dalu baara ka sɔrɔ a ɲɛdɔn fo bɛ aw na surtout kɛrɛnkɛrɛnnama karamɔgɔ parce que ni professeur bɛ kuma toujours n bɛ kuma
ka adressé karamɔgɔ de la ni ala sɔnna ni ala sɔnna mali kɔnɔ ani mali kɔ kan bamananw ko ten ko ala ye hakili di mɔgɔ ma ni kuma fɔra tiɲɛ ni nkalon i b'i ta bɔ a la professeur bɔra ka nɛn don fɛn min na sa k'a walawala aw yɛrɛ bɛɛ bɔra k'a mɛn ni ala sɔnna ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'e bɛ fɛ ka nafoloko baara kɛ walima e bɛ fɛ ka furuko baara kɛ hami b'e la ka kɛmɛ k'i dɛsɛ ka sunɔgɔ i ka so kɔnɔ kana hésiter professeur contacter n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kan ka taa sira min fɛ n'ala sɔnna ma professeur bɛ o yira i la inchallah minnu bɛ mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ dɔrɔn numéro filɛ nin jaw ɲɛfɛ 00223 77 18 13 94 ni y'o kɔngɔ ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma professeur ni tun bɛ da sigi an ka bi fɛdɛ kɛnɛ jamukan na i bɛ dugawu k'an ye ni ala sɔnna an b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih ilma uklika wal khatim lima sabaka nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar azim sayyidi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin